رمضان السنة دي غير كل عاداتي، رمضان السنة دي غير كل عاداتي، رمضان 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 السنة دي. أعوذ بالله بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله. عباد الله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أم بدأت في شرف الله جوامع فوق ولي من دعاء كان يمدل كدل الله سبحانه وتعالى في علاك هنا أنك كشنا كبرك الله كجدي كشياني نوكلين لنا بلا جلنكا نوافل رمضان الله كرامانتو كالو كوننا teveshir filayeni wati suganti ka bolo dange bo ka dili ka uma do naflaula wala sange se ka kalo intono bo yani anke bi do nafla di amba hakili jigin ka fo shun ala ye ake farda ye manton ka no ye muhammadu manton ye munu limenera ka dalala ga shun fendo be olu ye wajibi ye shumaga toka ka janto olula nanyina no luko ikadonga fo shun bika bolo kulangolo yi na bifo ma ko shurut wujubu som wal maika fo shun yere wajibi ali shartiu ambora ko lula saw ma sigida temenona na fen wara obe abifo lo ma ko shun yere obligatoire no ye faraidu sawm shumaga to kan ki janto femuno na no lu ye fardai akan o ye fen belbele ba sabay o folo de ngania ike duskuna sirike ka ira ala la ka fo minani bara minke ala nebina ke e ala nyeda de kama ntala ka ke yira kama joro nyininte dayoro nyininte nyenin dabo e ala yira nyeda jati dorone kama no e enniya ala kiraba ko adam madin ka ngania o hera ka bo kateme ika bara yira ka wako bara bela jele ngania mana nye bara biye binye wani ngania chena bara bela jele mbichen aflana o de shumaga to ki yoro majiya ka bo shunchen fen bela jele na shunchen fen unkacha sigida na tawla amina wala ngala kuma baye damadoy fen fen biddo kata konobara la o bela jele me shunchen akera jiyo akera dumun la kayo akera fen muganta yo iki yoroma jeya ka bo ni kilingile na bela jele na walma fen munu yarabe ni islamiya yo haram ya ika ina fo galuntiga ki to shuna walma mo korofo ki to shuna walma shere jugu shereya ka ito shuna ona nyonaw ni bela jele me shunchen o kuma na fe anga yoroma jeya ka bo ni kilingile na bela jele na famunchuko nyuma alake odi amma ni o dafara o yere mina mi ne bina o kessa ike o damine fajr kana chilila katabla tle binina min tulu il fajr ila ghurub shamsi nafa qur'ana ba fanye wa atimu siyama ila layli ka shun dafa na ya damine fajr kana la fukata se shuma ni oye dibidoni famunchuko nyuma alake odi amma ni ambora e shun fendo obe akono olu nyinnendo nga olu te obligatoire ko olu te wajibi jagu sawte o e fenda madoy o folo o e suguri duin suguri mi na ma dun jagu ya te ngani ya dun ko nyuma mbado ala kira ya nyine ko manto ka adun sabo bi fanga do shumaga tola shun damina watula o suguri mi fena ni ba dun ta'khiru suhur e kana dun jona e ka to fo fayre kene chili masrunya wati e ka dun ola ni be shun fena ntike e ka shun tike fen kenela ikana ta ke fen jalain tamaro bola yiridiw na nyogonaw ike shuntigala walma jikalan walma nimani shira soro nono be walma jiere ike shuntiga olula ikana ti shuntiga fen jalan dola sabula na fora shuntiga wati wa soro daji dogara mogoda ni tara fen jalan wara blay datukuni akana na toro dola sima fam chiko nyuma alake adama ni be dina ka hinawi o shuntiga fene nasira ikana blaka menat kera doro ika shuntiga na fora shuntiga wajibiara shun anyina no shun dona fe akaka shuntige o shuntige kuma fe na ike duwa ke yire o duwa doye mi mafle la kirabama ika fo ntige ala ne shuna edeye wanyen shuntige e ala de ka garsigala ala shun minenye e ala edeye meni masaye edeye doni masaye fam chiko nyuma ala ke adama betu ye sungalo tle duruye amina shu worona nafla diauma sungalo shu worona nafla o ye situ rakaatin arakan woro salam bla ko saba arakan kele o arakan kele ibi fatiha kala shen kele suratul ikhlas ninka o kalan ka dafa shen tan misega ka arakan woro salam bla ko saba arakan kele o arakan kele fatiha shen kele qul huwallahu shen tan wurdi mimbe no ya zikru
ya waasiw ya garisɛgɛ masa masa min bɛ fɛrɛli kɛ ka suruli kɛ jɔn kan ya waasiw i b'o kumaden tani ka segin siɲɛ 100 faamucogo ɲuman ala kɛ o di an ma n'a y'a kɛ ala k'a minɛ ne n'aw kelen kelen n'a bɛɛ lajɛlen bolo an ka nin émission in ni yirala aw la ni nɔnɔ belebele 2 ka dɛmɛ ye ni o ye bɔnlɛn ani lɛnsimi o bi feere tigilamɔgɔw ani yaala tigilamɔgɔw bolo aw nɔfɛ bɔlɔnw kɔnɔ ani bɛdaw kan ani butigitigiw bolo ka foli ni waliɲumandɔn lase aw ma ka foli kɛrɛnkɛrɛn ka se an ka diinɛ ɲɛmaa ma an fa ni an ka cɛkɔrɔba au conseil président groupement de leaders maa ɲɛma jamiyatu ansardin ɲɛkuntilenna Sayyid Sharif Usman Madan Haidara alil makam faalul khairat hɛrɛw kɛbaga cɛ min hinɛna ka mɔgɔw yamaruya ni hinɛ ye Sharif Usman Madan Haidara ale de ye a faso dɛmɛ ni dɔkitɛrisow jɔli ye dɔkitɛriso 6 o de banna ɲina san 2019 an bɛ o la wa 4 o bɛ chantier la o baaraw ma ban fɔlɔ a ye nin bɛɛ lajɛlen kɛ walasa ka bana ye dibi ye k'o kɛlɛ ka bɔ jamanadenw kan wa a sɛbɛnnen t'a dɔ da la ko silamɛw de bɛ furakɛ yan adamaden bɛɛ lajɛlen bɛ furakɛ a kɔnɔ a yɛrɛ bɛ tila ka wari min bɔ ka di san kɔnɔna na banabaatɔw furakɛli la san dɔw la $7,000,000 san dɔw la $8,000,000 sirifkɛ a sara bɛ Allahu subhanahu wa ta'ala bolo a kɛra sababu ye bɛɛ b'a dɔn an ka jamana in ka jiko ka gɛlɛn ka forajiw sen foraji jate min taara fo 40 ani kɔ la mɔgɔ bɛ se ka ji sanuman sɔrɔ cogo min na k'a min ka u lafiya sirifkɛ a bɛ nin ɲumanya in bɛɛ kɛ Allahu subhanahu wa ta'ala ɲɛda kama a ye moto di maa min ma ka bolifɛn di maa min ma ka du di maa min ma jate tɛ se k'a fɔ ka se a dan na fiyewu a kɛra sababu ye ka mɔgɔ min ɲɛ da alikaba kan n'o ye u kɛta u ka hiji farida bɔ u kana u taari jɔ mɔgɔ 546 bɔ ɲɔgɔnko la Sayyid Sharif Usman Madan Haidara a bɛ nin ɲumanyaw kɛ ala ɲɛda de kama ɲɔntɛ n'a tun bɛ kɛ maa kama ɲankuma baara ninnu jɔra faamucogo ɲuman ala kɛ o di an ma ala kɛ a mɛn an kɔrɔ an b'a fɔ ka waliɲuman dɔn fo yan fo Bangɔni Kuluju la a n'a ka denbaya ani jamiyatu ansardin tɔnden bɛɛ lajɛlen foli la kumaba y'aw ta ye aw minnu tun sɔgɔlen don an na an ka dugawu kɛ an yɛrɛ ye kalo in donna an ka hɛrɛ la ala k'a waro hɛrɛ la aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ wa shukran lakum fi amanillah رمضان السنة دي غير كل عاداتي رمضان السنة دي غير كل عاداتي رمضان